ala kana maa si gɛnfɛn kun i la walahi ala kana maa kun gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a combien de temps à Syrie fana ma sisan. Nyengoya. Et puis il a duré na fana et puis o y'a bala ko tana mawli fana sa. I ye wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni cɔrɔla muso fana ma ɲɛ fana ma ɲɛ. Muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲin kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais i b'a na i kan k'i lɔya ka kuma mun fɛ pour que i ni jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc ne 30 000 tɛ d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. A Jelikan est-ce que tatiɲɛ dunu ma fɔ Jelikan kɔ? Tatiɲɛ dunu fɔ na kɛ Jelikan kɔ. Jelikan! Jelikan tɛ yen wa? Na yan. I fana ka wele ka ca dɛ. N'a fɔra ko n bɛ tobili la e bɛ tila ka ne wele tuguni. E ka tobili o dumuni bɛna mɔ kuma jumɛn k'an b'o dun ko maa t'i se k'i maa sɛbɛ ci fɔ o furancɛ kɔnɔ ne b'o fɔ. I ko cogo di? Jelikan ko mun tɛmɛna e ni Kiribiti cɛ? Cogo di tan? Ne y'i ɲininka de n ko mun mankan tɛmɛna e ni Kiribiti cɛ? Mankan. Jelikan ko sɔgɔmada in na ko mankan tɛmɛna e ni Kiribiti cɛ ko Kiribiti bɛna muso furu k'e ko k'o tɛ furu. Jelikan Kiribiti ka musoko kuma ne bura ne hakili ne ye caman fɔ e ye dɛ caman kɛra e fana ɲɛna dɛ. Jelikan i t'i miiri an ye dunun da yan ka bala da yan ka file fiyɛ ka buru fiyɛ Kiribiti ka musoko la. Capuru Amadu ye siɲɛ joli kɛ yan Kiribiti ka musoko la. Ne ye funɛw ci yan ka garankɛw ci o si m'a ɲɛ jeliw taara. E yɛrɛ min ye ka furu tagama n'o ye Kamara ye Jigi Kamara n k'o ye siɲɛ 2 kɛ ko in na i t'i miiri n'o y'a bɔ a da k'o bɛ muso furu o kan ka kɛ sabati ko de ye wa o kan ka kɛ muruti ko de ye. Kiribiti tɛ muso furu si bi a t'a furu sini a t'a furu i ko cogo di muso tɛ don du in kɔnɔ n n'a kelen f'i ye ni a y'a ka so jɔ tuma min na a bɛ sɔrɔ ka muso furu a tɛ muso furu dɛ i y'a faamu wa n y'a fɔ i ko cogo di. Jelikan n y'a fɔ pran. Jelikan se ka mun kɛ ne b'o kɛ. ko Kiribiti tɛ muso furu sabu ka d'a kan ko f'a k'a ka so jɔ o tɛ yan. Awɔ. Ne hakili la sin bila sin ta ni Kiribiti ye ni e ka biriki den kelen de bɛ ne ka so la e b'o fɔ ne ye n'o y'a sɔrɔ e ye dɔrɔmɛ 1 de don ne ka so la e b'o fɔ ne ye Kiribiti muso furu ka na yan an yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ k'o d'a ma fa de bɛna bila i la e kɛra anw fa n'anw baw ye sa fo anw t'an dala kuma fɔ an ka du kɔnɔ i bɛ ka fili yɛrɛ ma dɛ ne bɛ na ne ye don min ani bi tɛ kelen ye dɛ i tɛ sabali ɲɛko ka n'i fili yɛrɛ ma dɛ. Kiribiti bɛ muso ta bi a b'a ta sini a b'a ta hali sinikɛnɛ hali n'a ko san wɛrɛ a bɛ muso kura wɛrɛ ta a b'o ta. A k'a kɔrɔbɔ a t'a furu i ko cogo di a t'a furu a ka kalokalo kuma o nege tɛ ne ko a t'a furu di. Adamadeni ni ne ye miiri ne bɛ taa nin ta don min a faso la ka na ka n'o bilama lajɛ Ala a bɛɛ kɛra i ɲɛna dɛ a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna tile ma dogo i la nka n y'a d'e ma.
Anche. Momedi. Ah. Itu nare. Semua. Tarasi. Berbasiti. Bashi fuiti. Ah. O mai te anwa. Ya mea. Abu chogori. Ibaro an jeune sans emploi de. Nama wuli ka nyini doro amai. Me bulu nga doso déposer du na la femme befe. O de ntuni la. Tiens la. Sina yira du ça va? Ça va wala. Ah. O go sa yere. Yero. Momedi la fiero la de. E ba wuli ka nyini. Do be no lute dore la te wuli ko. Olu ira haglite bara la wala. Wa. Abu chogori. Munu sigile no ka te wuli. Olu fa ya ke ka bulu nya do. Ora to lu sigile no ka te wuli. An dun ngate an wula ka sɔrɔ fɛn tɛ yen n'tɛ an n'an kɔ yɛlɛma ta an tɛ maa si y'an kɔ n'a ma wuli k'a ɲɛɲini an tɛ malo. Tiɲɛ yɛrɛ la i kan ka ɲɛɲini. A bɛ kɛ cogo di ça va. Ça va walayi. Nin bɔtɔ ye min. Nin bɔtɔ in terimuso Jelika fɛ yen. Jelika o Jelika jumɛn. Fiyentɔkɛ Bura muso. Bura ne ma se k'a dɔn tan dɛ. O bi yan. Ala kiribiti kɔrɔkɛ sa. Wala o fɔ kɛ. Ne m'a fɔ ko kiribiti e b'a dɔn kiribiti de ye du in tigi ye. Kiribiti a bɛ fan bɛɛ fɛ. Ale kiribiti yɛrɛ ne bɛ ka kiribiti ɲini y'a kalo 6 de ɲɛ dɛsɛlen don ka d'a kan n dɛsɛlen k'a minɛ n tɛgɛ la ka ɲɛ d'a kan. Subhanallah mun kɛra. Sofiya n'i y'a f'i ɲɛna ko ne bɛ n ka tɔrɔkɔ ani n ka maɲumantɔ ko ni minnu kɛ ka n ka warinin fara ɲɔgɔn kan kiribiti nana ko ne ka juru don a la. Et puis a donna nga ni kasi de fɛnɛ a ye kuma minnu fɔ n ɲɛna a hinɛ ye minɛ ne n ka wari ta n y'a d'a ma. M'a faamuya k'e ka juru don a la wa. Wa mun ka gɛlɛn n'a bɛɛ i b'a dɔn wa n'a kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye a b'a fɔ n ɲɛna de n bɛ taa banque la ka na sisan an kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye n bɛ taa banque la ka na. Momedi i jaja ne ko danga bɛ ne ko mais e ka danga ka jugu ka tɛmɛ ne ta kan. Sofiya kan'o fɔ sa. I b'a dɔn ne yɛrɛ kunkolo n ko ne kunkolo bɛ ka yɛlɛmɛ de. I kunkolo yɛlɛma. N'i y'a f'i ɲɛna kiribiti ko k'a bɛna ne furu ne ni kiribiti kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye kiribiti tɛ dɔwɛrɛ fɔ ne ɲɛna koyi k'ale bɛ taa banque na n'a bɔra banque na a bɛ ne fa ka so ci k'o jɔ. Ne fa ka so tɛ ka ci ne lafiyalen tɛ wa ne tɛ ka se ka furu wa o yɛrɛ si tɛ kojugu ye koyi. Ne bɔra Jelika fɛ yen sisan n ye kiribiti ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna Jelika ye fɛn dɔ fɔ ne ye n ma se ka min faamuya. Jelika a kɔrɔkɛ muso ye yan. Awɔ. Sofiya. Jelika ko ne ma Momedi ko kiribiti tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye k'a tɛ poro ɲɛ a tɛ poro para poro ɲɛ min mana poro ŋa d'a ma o bɛ tila a la. E yɛrɛ mun faamuya o ko la sisan. Ne tununa de. Sofiya i tɛ min kalama Jelika o kiribiti o nin bɛɛ kɔ kelen jɛgɛ ye ninnu bɛɛ mɔgɔ sugu kelen. Kana nin fɔ ɲɛna dɛ. Suleman San Demba ye koyi nka cɛ nin bɛɛ mɔgɔ sugu kelen e tɛ min kalama Jelika ni kiribiti u ye ɲɔgɔn fɛ de ayiwa i m'a mɛn da dɛ a ka dan ni ɲɔgɔn cɛ. Momedi e yɛrɛ ɲɛ. A ka haramuya n yɛrɛ ɲɛ n de taara n ko n bɛ taa n ka juru kan ni kiribiti la o ka so kiribiti julankolon de bɔra ka ne kunbɛn. Subhanallah i jaja o de y'a to Jelika ko ne tɛ furu ka don so in kɔnɔ ko ne ka to ko ni kiribiti y'a halala so jɔ wagati min na k'a bɛ ne furu ko ka ne don so kɔnɔ. Akɛ bon ni e fɛnɛ tɛ ne ma kuma in fɔ ni tigi jɔn si ye. N ye nin faamuya Jelika ye kuma fɔ ne ɲɛna ne ye miiri Jelika bɛ tiɲɛ kan wa a bɛ nkalon kan wa ne ma se ka kɛ ala ye k'a dɔn mais i b'a dɔn e ka nin kuma in o ye siran jɛlen de di ne ma sisan. N bɛ min f'i ye ne yɛrɛ mun filɛ nin ni ne yɛrɛ ɲɛ sera ka da kiribiti kan bi a bɛ diya ne yɛrɛ ni n y'a f'i ɲɛna ko ne ka dalasi 1000 de juru b'a la 1000 o yɛrɛ tɛ yɛrɛ o 1000 ni 400 siɲɛ fɔlɔ la n nana a nɔfɛ a ko n ma ko n ka 200 d'a ma k'a bɛna banque directeur wele n y'o d'a ma n taara a ye rendez-vous di yan n tilala ka segin na tuguni ko non k'ale bɛna taxi ta sisan ko ka taa banque la sisan k'ale bɛ ne wele k'a ta o don na fo bi ne ɲɛ tɛ se ka haramuya kiribiti kan. N ye nin faamuya ne ta ka fisa ne ta ye parce que a ko n'a ye wari sɔrɔ de a bɛna ne furu mais a bɛ k'e ka wari minɛ k'a dun i cɛ siri a ɲinini fɛ i b'a ye ne bɛ taa. A sera ayiwa n ye kuma min f'i ye a ka dan ni ɲɔgɔn cɛ dɛ kana taa n di mɔgɔw ma dɛ n dunbagaw ma o ka n dun ayiwa parce que aw musow filɛ nin ye aw tɛ ci.
clé. En bas, c'est qui ça? Ça, c'est pas vrai. Noura de Noura. Ça, c'est mon amour. T'as une femme, ça, tu Il t'a ton adore la mémoire. Mounera. Il t'est sabali. Ni moune que ça. Et ni alache. Comme il donne du ménébique et vénébique qui bangane ka appelle ta. Mambasa. Il va en charger les bâtiments. Bamako problème pédé vénéboule. Surtout, mérite. Ali soumettre au affaire. Ne le va payer du boulot ko fouti. Ali sibri c'est dans Rochina ma fone ne le va payer na boka. Est-ce qu'il y a femme? Même baki gani appelle ta mouna. Korodo. Et ni ni gamsou. Musu baklemia ne mo ko tusila mais ni ne do e de ni ga revuire. Na revuire eredi. Il fana ka sabali sa. Kana fa ko de ki bina na ne kulo jikoro kuma duma nu fonye ka so femi yere halati kono yere. Wallahi aben kono. Aben kono iben kono su iben kono kili. Ite min kalama de. Ni ne yi doro ni dusugu me lafiya di. Ni ku me latke. Wallahi ma fina ngone ga revude ya. Anga nimbeto insa. Ika sigora kon dine ma fana ne kan sigi. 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 Agurubli. Papa. Korojo. Idunte sabali. Eni alache. Biene blaka ewele. Mbiki wele ka dese. Ibiki pankane ka appelta. Wa mbeka message fana tima. Ibinga message ibi nya chiaka ite sonko fana jabi. Nyama nyeminko. Nyera mana wili kan yisegere. Oto banen sa. Eka sabali. Eka ne famu. Na nyongo famu. Ate ku geleyo. Eni ne. Kalume ne disku na tuno ne bado. Ama sengo fu gumbi tromper, gumbi mbaki ga appelta ote. Ma batel ne be. Ubi klinga message u kinema ka appelu ka ngule. Abe deli. Odato mbe nyine ko maron te numéro de la jere quoi. Bon, mai sisa. Gouvernement re snega charia lota sisa. Kane ta kane blameri central kuna. Est-ce qu'il y a famille dugulu ko femme Bamako ne ba be nyina bobi. Hali mali koka. Ne be mo ko chama ko nyina bobi. Ya fam. Bon, je mettrai nous plaît. Ne be klengulu wuli, wolu be klengane wuli. Bon, ne be bola doron épuiser mbale mina. Isigene mbakui mina dunganda. Ya. Korojo. Ne be don sa ni famu ko jugu. Flani foi mandi ka mo ko jukoro kuma duma nu fa idoro ka so hali femi reti kono yere. Ka ta dori ka de nye kori ka ne laje. Ne ra nali ni sisanche. Ni de atoko kun fly ne be ya. Na foro de tika ekibare ya soro fe. Sisa ko mi ne afo enyana mbiki wele ntiki soro mbeka misazu chima itika jabi ati kan kulo jukoro kuma duma ni fonya. Ote. Ni mugo afi. Ko ne be ka galun tigi. Ni be ka kuma fe. Min chechen. Ebe dola. Nugo mi ninga folo. Eko nye 10 semaines ku yo fly Bamako ya na. Kosobe. Ikor ini mo kenga sokono. Yere yoro tede odu kono yere mbe no de. Fiento ke ka sokono. Awo. Daida. Mais ali masika muri masika na no fe. Eko ni baro ni kini de benga sokono ano. Korojo. Ate kala je na foro ko su. Ne be miri ni edi. Clé ne be miri ni edi. Wane ret se ka daire ni ne ma miri ni ali dumuni ala mata dumuni min bente ga do ala kafo komba blanda ni hakli jigina ela doro dumuni fo ma wala ne mbado ko ebi kane nege kane ke bolo ko fefenyi o kuma ne ko ne ka tayoro jumia si sasa ala ni mo ko mi afi ko ne bigi nege atigi mana kane fi wa atigi ba yini ke inne cheche o de kadu sino ne bado emi fleni c'est mon rêve. Ne ka rêve de ni ka muso de fi ko de do. Ya famia ne ka zuzani. Kila mo ko kuma bla ne masa. Korojo. Iticho. Ngala nege ife ka fuki bin klo jukoro kuma duma nu fo de. Wala klo jukoro kuma te. Inya bala. Nga furu yoba ya balendu. Wane ni chebe nyogona. Bibi na yere ne be yoromina. Ne bi fe ka furu sa. Asa sababu ke ede. Asa. Aiwa. Ka laidu tane. Ka fo ko ngam furu sa. Kana nege kofe o keleni ba fiye no tina bema de maka min fiye meno ko dalaw depuis ne chenye domna ni maro ni chente dala fama ni malankulu ni tise muso koro de ya mais mina min fiye min kali
jɔn kalife man ca dɛ min kali n ka zomɛtiriw la walahi n ka zomɛtiriw min kalu la n'i y'i nkalon sigi ye k'a fɔ ko n t'i furu walahi kiti b'u nɛ n'u cɛ. E ma se k'i kale ala la f'i ka zomɛtiri o kuma ne ka zomɛtiri de ye ala ye sa wa korojɔ n lamɛn ka ɲɛ dɛ i tɛ nin ye k'i kale i ka zomɛtiri la o le k'i kale ala la i bɛ k'i kale olu de la n kɔni bɛ kuma laban min f'i ye walahi n bɛ n kali ye n'i ye ne janfa diɲɛ ma ta don o don ni ala cɛ n bɛ pɔsɔni don i kɔnɔ n b'i fa ka tila ka n yɛrɛ fa. n'amɛ sa olu de. ni ne olu janfa a bɛ komi ne n ka nafolo pɛridi i y'a faamu sa wa kiribiti a kɛra cogo di ne ko ne bɛ ɲininka n ka kɛra cogo di. non n ye sogo la fɛn tɛ nin ye fiyewu o tɛ se kɛla o attends ma grand sœur grand sœur ko mun kɛra. ko mun bɛ yen. ah bon d'accord ici c'est Yirimajɔ hein même si c'est pas Bangida. Cɛ n kɔrɔ min ma ɲininka la ne ye ka kuma grand sœur de fɛ yan ici c'est Yirimajɔ. e se e fɛ ka mun de fɔ sisan. ne k'i ma n ko yan de Yirimajɔ de i b'a fɔ k'i wa tɛ Yirimajɔ de. awɔ ne y'o fɔ ten. ça c'est bien non ça tombe bien. mais a nali ne fɛ yan o kojugu de ye wa o problème de ye wa. kiribiti ne nana n ka ci de la yan ko. n y'a f'i ɲɛna cogo min na problème foyi t'a la ni ala sɔnna ma sa situation dan don i miiri tɛ fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ne sen. o dun bɛ sɔn ka diya ne ye kɔni. k'i lasigi a la fiyewu. ayiwa n y'a mɛn ne bɛna sira ɲini. problème foyi t'a la ma belle. kan bɛn ouais kan bɛn. ouais ça c'est bien. non ayi non nin y'a ko bannen o ni ala sɔnna ma. ayi mɔgɔ y'i faden kɛ ala kira ye ni misiri wele sera ni m'i tɔgɔ mɛn i b'a dɔn k'a fɔ k'i faden tɛ ala kira ye walahi bamakɔ y'an ta ye bi n'an ko min o de bɛ kɛ maa o maa n'i y'i waranga nɔfɛ i t'a ɲagama ye. o bɛ to yan n kɔni ma dɔn k'a fɔ i fa tɛ ala ye n b'a la et puis k'a fɔ i kɔrɔ tɛ kira ye fana k'o f'i yan. e y'o fɔ mun fɛ. i yɛrɛ ɲɛfɔ fɔlɔ i ɲ'a muso min siri la ten n grand sœur den de tɛ fiyewu voilà a y'a nafa min de la i yɛrɛ ɲɛfɔ n ye joona. i ma segin kuma in kan n m'a faamu i grand sœur den de don. ayi non n tanti de n ko i ma de n ko n kɔrɔmuso den de tɛ fiyewu voilà n k'i yɛrɛ ɲɛfɔ de o de ka di n ye. mun y'a kɛ kɔrɔmuso ye. et puis n kɔrɔmuso. ayi ko mun y'a kɛ kɔrɔmuso ye. n kɔrɔmuso de tɛ. i kɔrɔmuso. o de tɛ. mun y'a kɛ a ye balimama ye a jamu kelen yan. i yɛrɛ ɲɛfɔ bɛ nin. ne bɛ ɲininka a jamu kelen yan. e kɔrɔkɛ muso kɔrɔmuso e n'o ye du kelen ye wa furu de ye kɔrɔkɛ n'a a dɔgɔmuso se ɲɔgɔn ma mun b'a jira k'a fɔ ko maa wɛrɛ mago tɛ jɔ a la mun y'a jira la k'a fɔ ko e kɔrɔmuso ni kɔrɔkɛ ka sira fɛ a tɛna ne bara. bon ne k'i ma min na cɛ n y'a fɛ i y'o de fɔ n ye affaire jɔ ni i ni cɛ affaire jɔ de a dɔn tɛ. ah bon e ma se k'a yɛrɛ ɲininka a ma b'i kɔrɔ yan. ni kelen ma ɲininka n b'a waso n kan ka min fɔ n b'o fɔ a ye. n'i y'a sɔrɔ so a don i nun kɔnɔ i b'a don i nun kɔnɔ. et puis hali k'a dɔn jofiri la a foyi tɛ s'i ma. voilà. bilakoroya kan tɛ fɔ ne ka so dɛ. voilà. n'i b'i ka bilakoroya kan fɔ a fɔ a ka so kɔnɔ a tɛ fɔ ne fɛ yan dɛ. i nana kun min na ni kun in na ne bɛ ko wɛrɛ la fɔ. et puis ɲɛ kelen bi yan o dabila han. i ye fɛn fɔlɔ k'a fɔ ko n bila koro. e tɛ bilakoroya ne tɛ jate foyi. ne fana b'a fɔ i ma sisan ko bi. n'i y'a fɔ min sen fili kɔnɔ sa tout de suite. kinasigal n'i y'a fɔ ni min ni bi. est-ce que n k'a fɔ. ni min ni bi a tɛ s'o ma dɛ ni ye ne dɔgɔya bilahi. e ka ne dɔgɔya. e ka ne dɔgɔya. n bɛna bi fɔ. kiribiti e k'a fɔ dɔrɔn. n'a ka n jaabi. e bɛna ni kɔlɔlɔ b'a la ni kɔlɔlɔ t'a la e b'a dɔn. ne ko bi de n'a ka n jaabi koro fana fara kan. ni bi fɔ. bi bila koro ci. ne kɔni ka bi de fɔ n'a ka diya fana n b'a fɔ n ko koro. e ye den ka fɔ. n b'o fara kan. o bɛ to yen n'o don wuli ka bɔ n ka so wuli ka bɔ n ka so. wuli ka bɔ n ka so. affaire da ɲɔgɔn cɛ yan. i ye wuli ka bɔ n ka so. affaire da ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ne la foyi t'i n'i ma wuli ka bɔ n ka so je vais t'enfermer. voilà ah bon attends moi donne-moi mon argent d'abord i bɛ lawuri di ma wasa wɔtɔ n bara jɛ na wari di ma n bɔ yala n tɛ. très bien i ka ma k'i ka wari yan. ah bon d'accord. i ma k'i ka wari yan i ka wari sɔrɔla n taara wari ciri. na wari dan tɛ. très bien. voilà. ni ma yan n bɛ wari d'i ma. n bɛ Mohamed ka wari bɔ a la 200 000 fara 40,000 n b'a bɔ a la k'a d'a ma. e jɔ fɔlɔ Mohamed jɔn tɛ fɔlɔ. e nana jɛn sɔrɔ yan. o don i nana jɛn sɔrɔ yan. e nana jɛn sɔrɔ o don n'i donna kogo fɛ. bilakoro min sigilen kɛrɛfɛ o don quoi. e bɛ se k'a fɔ a ɲɛna ko bilakoro wa.
han e bɛ se k'a fɔ a ye ani la bilakoro de et puis o na mun de f'i ye k'a fɔ k'ala woro de ne la mɔgɔ min ye bilakoro ye e sera n'o ye ka don kogo fɛ depuis i t'a dɔn k'a fɔ k'aw fila jeni ye bilakoro ye i b'i yɛrɛ ɲininka n ko bilakoro de bɛ yɛlɛ kogo la basa de bɛ yɛlɛ kogo la ne la woro dan tɛ fɔlɔ o la affaire to yen o affaire ye ne n'o fila ni ɲɔgɔn cɛ o affaire to yen ne ma dɔwɛrɛ voilà o affaire to yen i k'i dabila ne n'o tɛ fiyewu o affaire to yen voilà bon a ɲɛ ne kɔnɔ a mana fɔ i ye k'a fɔ k'ala juru ne la o to ji yan ne ma datugu i k'a fɔ ma ko ɲamaw tɛ nin wɔtɔ filɛ ne ma kɛ kaso la ni ma nin kɛ kaso la et puis kaso min ye kaso fini ye a tɛ yɛlɛ min kɔfɛ et puis m'a janvier min walayi Kilibiti est-ce que i kunkolo b'i kan da la non ne e b'a dɔn Mohamed ye mɔgɔ min ye ne la ko t'o la ne la ko t'o la n b'a datugu i tɛ min kalama i bɛna kabele se kun e ka nin lamɛn sa manamanakan dabila i ka lamɛn Mohamed ye droit de kalan kɛ droit Mohamed ye droit de kalan kɛ juge Mohamed ye avocat défenseur de a ye avocat de kalan kɛ a b'o ɲɛdɔn kojugu a y'o de kalan kɛ o diplôme b'a bolo i kɔni bɛ jamana in baara ko dɔn Mohamed ma se ka soutenation dɔrɔn de kɛ a ma soutenir dɔrɔn de fɔlɔ sinon Mohamed diplôme bɛ juge bolo ani avocat bolo o ɲɔgɔn de bɛ Mohamed bolo walayi ni n'a taara kaso bon polisiso la fanga la n'a m'i datugu n'a ma i datugu hali t'i ye i ka fɔ ma to i kunnajɛlen i ka taa boli n b'o f'i ye bon à la fin de la à la 25 000 de ne la 1000 francs de b'e la e ko ko 25 000 francs i m'a fɔ ten ko 1000 ye o 1000 de ne la e ma ko 1000 e k'e lajɛ kunfin lajɛ ko 25 000 francs ko 1000 ye han n ko 1000 de ye 50 000 francs ye e b'a ko 25 000 francs ko 1000 ye n ko 25 000 francs 5000 de o de y'a to n y'a f'i ye ni ni Mohamed taara fanga la n'a m'a da tu la i k'a fɔ ma tu puisque i t'i yɛrɛ kalama tubabukan tɛ ko nɔgɔ ye dɛ n'i ma ye i bɛ tubabukan kalan ka fɔ a ɲini k'a dɔn kina girin ka t'i yɛrɛ curu e ma kalan o bon bi ɲɛ kelen f'i ye kalan ni kodɔn tɛ fana ye kelen han kalan ni kodɔn tɛ kelen han e bɛ kodɔn n kɔni jɔn min ɲininka attends-moi d'abord ça mon frère attends-moi d'abord attends-moi et puis a nana kalan bɛɛ ne de na confiance bɛɛ n ka taa di ne la ne ta t'a la o wari yan de tɛ kunkolo de tɛ fiyewu ne ye wari lɔn ne b'i ɲininka d'accord an k'o bɛɛ bila i k'i bolo da n ka i ni Mohamed cɛ yan papier bɛ i n'a cɛ yan ko wari a y'i ka wari dɔ ta walima i ka juru b'a la papier b'a la non papier ta ni ɲɔgɔn cɛ papier ta cɛ ayi bon ala k'i ci n'i taara fanga la u b'i ɲininka papier ko la kelen o témoin t'i bolo seere t'i la foyi Mohamed y'a ta fɔ ne e tila ka Mohamed ta sɛbɛntiya sisan ne ye ni min ni Mohamed cɛ i m'a tɔ fɔ de i t'a bɛɛ fɔ ka ɲɛ i la fɔlɔ a tɔ fɔ dɛ ala 1000 de kɛ ne la han bon a bɛra ne bara ne b'a fɔ a ye k'a fɔ ko bon ko 1000 n ko n ye 230 de fara a kan a ka 240 bon a bɛra ko kɛ ta ka ban ba i ye 10 d'a ma ne la 230 tɛ d'a ma n'a tɔrɔ ma dunna très simple wari bonya duma sa très simple e ka ne lamɛn sa wari bonya duma kɛra précis sa n'a wari dan tɛ i m'a ye misiri ka wele n watɔ haju la debala k'i da seli la e bɛ walidenw ka nkalontigɛ ni jɛnɛya la e bɛ seli yan e bɛ seli ko fɔ ne ye walidenw kan i le fana i fana t'a la yɛrɛ ne bɛ n ka so kɔnɔ bon tɛ mon seri so i la bon ni a b'a fɔ n'i y'o fila fɔ sisan min nɛn tigɛ jɔn dɛ n'i y'a fila fɔ min nɛn tigɛ kana miiri k'a fɔ an bɛ affaire kɛ ɲɔgɔn fɛ ko b'i jama k'i bɛ mɔgɔ kɔrɔjɔ na wari di ma sa na wari di ma sa i la ko bɛra cɛ ma na wari di ma i bɛ taa banque la i bɛ taa wari ta jɔn wa banque la e yɛrɛ ma ko banque ye i ta yan est ce que ne ka wari de bila banque la mɔgɔ ninnu ka wari tɛ di olu tɛ wari di tɛgɛ ma koyi u bɛ wari ci ka taa banque la de i bɛ taa ta e m'a fɔ ne ɲɛna o don ko k'e bɛ taa banque la don o don kɔrɔ batari manana kaba dabila sa cɛ e m'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ taa banque la ne la wari ka bɔ banque ma ne la wari ka bɔ o banque tɛ Mali kɔnɔ yan ne la wari ka bɔ banque ma wari joli na wari bonya duma wari joli na wari bonya duma wari bɛ lajɛlen voilà n bɛ ɲa ye o ne bɛ ɲa ye k'a fɔ ko non et puis Jafa très so direct Ibrahim Traoré ye san près de 7 ala n kɔni tɛ bonya na fiyewu na wari bonya dan tɛ dɔrɔn a banna i kira mana ne m'a fɔ ko problème b'a la koyi problème foyi t'a la na wari bonya duma ne ja in dɔrɔn ka reçu kɛ k'a d'i ma i bɛ taa banque la dɔrɔn i bɛ t'i ka wari ta ne tɛ banque ko dɔn na wari de yan tɛ i bɛ jɛ hɔrɔnya e m'a fɔ o don ko e ka affaire bɛ banque la o to yi c'est pas ton affaire bon ne tɛ wari sɔrɔ ni banque tɛ e tɛ wari sɔrɔ ni banque tɛ wallahi bon fa fɔra marché ta ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ n'a y'i ja marché ta ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ n'a y'i ja n'i ka marché d'i ma i k'a fɔ ma ko ɲamugu de watɔ filɛ nin voilà ne m'a fɛ bi ma asa o de diyara ne ye ne bɛ ɲɛ ye o diyara ne ye et puis n kɔrɔ sili i bolo yan i ye ka kuma min fɔ a ye n b'a bɛ mɛn n tɛ fɛn fɔli ye i tɛ min kalama dɛ n bɛ nin furu siri ɲɛna yan jɔnni nin bɛ nin furu siri ka ladon ka nin ladon yan ka ladon ka n sen d'a kan ɔ i m'a fɔ k'i ɲɔ muso kɛlɛ tɛ nin sida juma ma deli na a ka faga o ko kɔni bɔ a ka faga bana min na e ka wari kɛ ka n yɛrɛ furakɛ ka a tɔ d'a ma jɔn na wuri i ka wari fa fɔlɔ tɛ ne la wuri i la wuri to ten na wuri bonya duman kɔrɔ
Ni mana wuri ko ne bɛ ɲininka. wule ma tele la bo mo Aïcha don dɔrɔn i tɛ jɛ kalama i tɛ sariya dɔn dɛ. Voilà. E yɛrɛ tɛ sariya dɔn n'i donna fo k'i sariya se fila. Yo. Ne ka so kɔnɔ. I kana fɔ ko yen sa kɔrɔ. N'i donna. Ayi non i kana fɔ ko fɔ yen sa. I Foyi sa. kana fɔ ma. Ayi. Ayi kana fɔ ma fewu. Voilà. Et puis kɔrɔ ti kɔrɔ ya ta ɲɔn tɛ bilen marché la ɲɔn tɛ affaire la ɲɔn tɛ. Voilà. I kana wuli affaire ko kuma ko. N'i tɛ fɛn dɔn. I ma k'i analphabète den wa. Dɔ bɛ i bɛ ti den kɔrɔ. Kɔrɔ i bɛ ti den. Ye. Kɔrɔ i bɛ ti. I y'o fila fɔ n bɛ se fɔ sa hadamaden. O fila fɔ. Ne mun kɛ? Aw fila fɔ. Na wuri juma ne da. Ni fila fɔ sa ni min kun jigin ka se ka so. Donc n'i donna bilahi ko fɛn fɛn bɛ taa n'i ma k'i dege ni a ka du bɛ ma dɔn a da fɛ ka fɔ. An ta A ka du bɛ n'a ka du bɛ ma dɔn a da fɛ ka fɔ. An ta bang la wuri ma. Tɛ n t'a di. An ta bang la wuri ma. Ni mɛ wuri ma ni mi wuli ka so. Ka mɔgɔ ye k'i bɛ don a ka so kɔnɔ k'i tɛ fɛn de kɛ. A bɛ an ye wabanki la yɛlɛ wuri ma. I c'est non c'est non. Ton pied mon pied on va aller sortir là ça. On va disparaître. Ni ta de la ma kan di. Ma kan di. N ta de la fiyewu. I kuta ka bɔ muso kɔrɔ. Bila koro. I kana fɔ n bila koro wa. N bɛ Adama wele n bɛ cɛnin wele ka na Mamadi wele ka na n bɛ Mamadi wele ka na. Et puis ne t'a ka bɔ i ta de tɛ fiyewu. K'o f'i ye ne tɛ bila koro i ye ne bila koro tɛ fiyewu. Y'o fɔ i b'i hadamaden ka sa. N'a wuli bala ni ma na wuli an bɛra si an tɛ kele fiyewu. E k'a lajɛ. E b'a dɔn ko yan ye laginɛ de ye. Yan tɛ laginɛ ko ye. Ne de asa ne tɛ jigin la kilibiti ne bɛ jigin n yɛrɛ de la. Ne de ye gɛrɛ n yɛrɛ la ka affaire ɲɛ yir'i la. I y'i kɔrɔkɛ ka yɔrɔ min feere n'o don n bɛ taa f'i kɔrɔkɛ ye. N'i m'a f'i kɔrɔkɛ ye n b'a f'i kɔrɔkɛ ye. I bila ne kɔ i yɛrɛ kɔ intérêt de la. N I yɛrɛ kɔ ne ye marché min dira o de ye ne kɔ. Ne y'i bila la e ni kɔrɔkɛ de ye balimama ye. E ma miiri i tɛ kasi e kɔrɔkɛ o bɔra Ala y'a kɛ o kɛra tunga la ka fɛn ɲini o kɛra fitɔ ye. Ne y'o de f'i ye quoi n ko ne tɔlɔ min n tɛ wari ko tɔlɔ la ni mugu cɛ n k'o fɔ bi. E bɛ ne ɲininka la. Ne tɛ a tɛ ne mo ci yan. E ɲɔgɔnna bila koro. Han. I fana koro. Ne. I fana koro. A ka ɲi an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Bon n bɛɛ y'a ka bluffeur den kelen ye walifɛn hali n t'a dɔn nin ye mɔgɔ min ka moto kelen ye i bɛna n sɔrɔ yan. I taatɔla mana i segintɔla bɛna n sɔrɔ yan. N bɛ nin bila so kɔnɔ yan nɔ. Ɲama ni Ala nka a bɛ bɛn.